TV Anwar Filɛbagaw an ka foli tanu an b'o lase aw ma nin sangada in na aw maa minnu sigilen don k'aw ɲɛ bɛn ni jabarani ma an b'a yira aw la k'a fɔ aw ka tile kunnafoni di kɛnɛ ni o kɛnɛ sigili an bɛna kunnafoni di aw ma bakurubaw tɛmɛnen kɔfɛ nka an b'a fɔ aw ye aw ka aw bisimila bi tarata don ba in na ala ka an bɛɛ lajɛlen ka batow minɛ. Kiiribulon mun bɛ ni an kama ko dasisi u ka sigi nana dayɛlɛ k'o kɛra i b'a ye k'a fɔ kunun tɛnɛndon an ka faba kɔnɔ n'o ye Bamako. Afrique du Sud u ka bulonba ɲɛma ale kɔni nana yamaruya di k'a fɔ kalata bɛ se ka kɛ dugu la u ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛrɛ kalata mun n'o bɛ tali kɛ mun bɛ kɛ u ka bulonba kɔnɔ u kɛlen don ka mun laɲini kɛ n'a sɔrɔ jamana ɲɛma kan ka wuli ka bɔ yen walima ni ale man ka wuli ka bɔ yen. Hali n'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ kɛlen don k'a fɔ k'u bɛ Corée du Nord ɲangi u kɔni y'a layidu ta k'a fɔ olu ka mugujugu ko kɔni u ka sigi sen kan fo ka taa fɔ k'u ka hakilinaw u ka laɲiniw olu a dafara. An b'a yira aw la k'a fɔ an ka kiiribulon tigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kiiribulon bɛ ni an kama ko cour d'assises san o san u ka sigiw bɛ kɛ ɲinan ta o sumayara dɔɔni k'a sababu kɛ fɛn caman y'o bali o la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a kɔni kɛra kunun tɛnɛndon ka bɛn u ti kalo tile 7 ma san 2000 san 17 an ka faba kɔnɔ a sigi kɔnɔna la u ye mun fɔ an ka jɛ k'a lajɛ. Ɲinan san an ka kiiribulon mun bɛ ni an kama ko cour d'appel sɛbɛn mun b'u bolo ka se k'a lajɛ a bɛ t'i jɔ ko 102 ɲɔgɔnna la nka maa 100 ani maa 70 a ko bɛ tali kɛ olu ka ko de la minnu kan ka jɔ kiiribulon ɲɛma fɛn caman na fagaliwalew b'a la dankari kɛra i b'a ye k'a fɔ an ka hɔrɔnya ni danbew la o fana ko b'a la fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma maa 7 ɲɔgɔnna olu nana lajɔ k'a sababu kɛ olu ta ye bingani walew ye wa wagati min na a ko baaraw nana daminɛ i b'a ye k'a fɔ 12 ɲɔgɔnna n'o ye assesseurs ye olu nan'u kali jama ɲɛna bâtonniers n'an b'a fɔ ma bâtonniers de l'ordre des avocats olu kɔni wele bila u tɔɲɔgɔnw ma u ka se ka wulikajɔw boloda walasa i b'a ye k'a fɔ baara taabolo ɲuman u ka se ka sabati cogo min na an ka minisiri mun ɲɛsinnen don kiiri ko ma ale yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kan a ye bɛɛ lajɛlen kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛrɛ wagati min na ani cour pénal i b'a ye k'a fɔ international o progrès de ɲɔgɔn sɔrɔ ko wa ko u kumara fɛn caman kan Fatou Bensouda ale ko don wa a yira k'a fɔ o yɛrɛ kɔnɔlen don septembre kalo an ka jamana kɔnɔ a bɛ sɔn ka na bɔ an ka jamana la yan o la ko a bɛna sɛgɛsɛgɛliw kɛ mun bɛ tali kɛ i b'a ye k'a fɔ fagali minnu n'olu kɛra an ka jamana kɔrɔyanfan fɛ su dɔ yira kɔsani na u ka sigi kɔnɔna la n'o ye i b'a ye k'a fɔ an ka kiiribulon ma u ka sigi Sanogo ka ko i b'a ye k'a fɔ o ko ma dafa u y'o bila don wɛrɛ la k'a sababu kɛ jeli sɛgɛsɛgɛ mun ni an b'a fɔ ma ko texte ADN maa minnu kan ko baara kɛ ko wa ko olu ma tila u ka baara la fɔlɔ. Menaka gouverneur Menaka ni kɔsani na mankan wulila u ka yɔrɔ la gouverneur kɔni taara dugu kɔnɔ a bɛ dugu kɔnɔ a bɛ wagati min na fɔ sisan ani maaw ye ɲɔgɔn ye minnu ye bolonɔ bila sɛbɛnna juillet kalo tile 28 tɛmɛnen kɔfɛ walasa mugu kana ci ɲɔgɔn na u ye mun fɔ ɲɔgɔn ye an ka jɛ k'a lajɛ. Kabiri juillet kalo tile 28 san 2017 nin ko in kɛlen don ka maaw jɔrɔ kosɛbɛ n'o ye Menaka ko ye walasa ka se ka a ko ɲɛnabɔ maa minnu bɛ yen ni a ko tɛ fɔ olu kɔ wele bilar'u bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se ka kan kelen fɔ cogo min na o fana bɔlen kɔfɛ u ka se ka wulikajɔ boloda Mali ɲɛmaa bulon ka segin ka taga nin yɔrɔ in na Menaka gouverneur Dawuda Mayiga ani maa caman de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u taara Menaka dugu kɔnɔ wagati min na u selen ye u ni Menakakaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ fo ka taa se maa minnu bɛ n'olu y'u sigiyɔrɔ bila n'olu bɛ i b'a ye k'a fɔ sɔrɔsi kan kɛrɛfɛlaw la u n'olu maaw fana ye ɲɔgɔn ye wagati min na a y'a maa ninnu na da la k'a fɔ gouverneur ni gouvernement u kɛlen don ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen boloda k'a fɔ k'u bɛ nin maa ninnu dɛmɛ sira bɛɛ lajɛlen kan o fana bɔlen kɔfɛ gouverneur n'o ye Mayiga ye ani plateforme fo ka taa se CEMA maaw ma a n'olu fana ye ɲɔgɔn ye a nana da ni maa ninnu tulo kan k'a fɔ tiɲɛna a tɛ fɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan segin ka kɛ mankanw kan tuguni ko wa ko Mali sɔrɔsiw ani ONU sɔrɔsiw olu dɔrɔn de ka se ka lakana sabati ko wa ko o de nafa ka bon kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen ma.
Nigeria jamana kono ma damadoni olu bora bolon kono ka tama ka nyini u ka jamana nyama fe aka seringa na jamana kono walma aka bo jamana nyama la sabla utaka kibara kalama angalaje san yɛrɛ kɔrɔ ni tamalikɛlaw u nana tama boloda u ka dugu kɔnɔ fo ka taa se i b'a ye k'a fɔ u ka jamana ɲɛma jabala la tamalikɛlaw u ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnla nizeriyakaw ma i b'a ye k'a fɔ u ka jamana ɲɛma ale ka kɛnɛyako la u ka bɔ a kalama n'o ye Muhammadu Buhari ye sabula Muhammadu Buhari a bɛ waati jan bɔ a yira k'a fɔ a fari man di a la u ma da la tuguni n'a bɛ se ka jamana mara dɔw yɛrɛ ko a ka baara bila Nigeria jamana ɲɛma n'o ye Buhari ye ale taara a bɛ siɲɛ 2 bɔ Londres mais kalo ka se k'a yɛrɛ furakɛ cogo min na an bɛ don min na i n'a fɔ sisan gouvernement kɔni nana laseliw dɔ kɛ k'a fɔ u ka jamana ɲɛma ko ale taara sɛgɛsɛgɛliw dɔ de la kɛnɛya sira kan kabiri o la fo bi i b'a ye k'a fɔ u ka jamana ɲɛma ka danga n'o ye Yaye Obajo ye jamana b'o o de ka bolo kan tamalikɛlaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaba b'u u ka jamana kɔnɔ ni jamana ɲɛma mangɛnɛ a tɛ se ka jamana mara cogo si la. Nigeria tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan Afrique du Sud n'an taara Afrique du Sud u ka bulonba maaw jɛra n'a ye k'a fɔ ko kalata min bɛ yen n'u bɛna sigi sen kan n'a sɔrɔ jamana ɲɛma kan ka taa walima a kana taa k'a bɛ kɛ bundu la an ka lajɛ. Nin kunnafoni mun fɔra a diyara fangasinamaw ye kosɛbɛ dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko nin bɛ tali kɛ sebaya yɛrɛ de la u ka bulonba ɲɛma n'o ye Afrique du Sud bulonba ɲɛma ye muso don ale nana sɛbɛnciya k'a fɔ kalan mun bɛ tali kɛ k'a yira ko Jacob Zuma ka wuli ka bɔ fanga la ko a kana taa a bɛna kɛ gundo la bi maa i b'a ye k'a fɔ 400 ɲɔgɔnna n'olu ye i b'a ye k'a fɔ u ka bulonba maaw ye olu de kan ka kala ta n'a sɔrɔ u bɛ jɛ n'a ye walima u tɛ jɛ ni a ye jamana ɲɛma ka wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la nka an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ni jama fanba taara fa mun fɛ olu de bɛ se sɔrɔ u ka bulonba maaw an bɛ don min na i n'a fɔ sisan tɔn mun n'olu ka maaw ka ca la o ye ANC olu ka wasaden mun bɛ yen wasaden 225 ɲɔgɔnna olu de bɛ yen wa n'i y'a jateminɛ tɔw kɔni i b'a ye k'a fɔ olu man ca a la kosɛbɛ olu bɛ t'u jɔ 50 ɲɔgɔnna la ko wa ko dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ANC maaw dɔ bɛ yen olu bɛ kala ta jamana ɲɛma ka se ka wuli ka bɔ yen cogo min na nin ye fɛn ye jamana ɲɛma wulili a ma nɔgɔn kosɛbɛ jateminɛlikɛlaw ye mun fɔ mun ye i b'a ye k'a fɔ u ka wasadenw ka ɲɛma n'o bɛ ANC fɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan o kɔni y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na a nafa ka bon ma Jacob Zuma i b'a ye k'a fɔ ale ka to fanga la fo ka taa fɔ ko mun kɛra fo ka taa fɔ ko a ka wagatiw dafara an bɛ don min na u ka jamana kɔnɔ fangasinamaw olu kɔni kelen don ka wuli k'u jɔ ka se ka nin ko wuli ka bɔ yen cogo min na nka a bɛ se ka kɛ ni kala taara maaw ma sigi ni mun ye o fana bɛ sɔn ka na n'o ye ka jamana ɲɛma a lawuli ka bɔ yen. Jɛkulu dɔ bɛ an k'a ma ko C-Star olu kɔni kelen don ka wuli k'u jɔ ka se ka kulun bali cogo min na u kana don Europe jamana kɔnɔna la a laɲini u y'o fɔ wa u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan tunkarankew caman de bɛ nin sira in ta an ka kunnafoni lajɛ. Kulunba mun wulila organisation d'extrême droite européenne maaw fɛ a bɛ tile damadɔni bɔ bi u bɛ ka yala farafinna maraw la wulile Djibouti nin kulu in maa caman bɛ a kɔnɔ alimaɲidenw b'o la faransikaw b'o la otirisikaw fana b'o la a yira k'a fɔ nin maa ninnu u ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye tunkaranden minnu bɔra farafinna ka se k'u ta n'u ye farafinna jamana kɔnɔ cogo min na nka nin kulu in u ni ONG dɔ kelen don ka ɲɔgɔn sɔsɔ o kelen don k'u jalaki k'u ka baara tɛ dɔwɛrɛ maa feere Europe jamana la n'i ye dugu caman ta k'a lajɛ ni maa ninnu bɛ taa yɔrɔ min na olu kɔni an bɛ don min na i n'a fɔ sisan olu kɔni banna k'a fɔ nin kulunaden ninnu u tɛna se olu ka dugu la i n'a fɔ Tunisie y'a kɛ cogo min na n'i ye kulu in ta k'a lajɛ a kɛlen don k'a ɲɛsin Libi de ma n'o bɛ i b'a ye k'a fɔ Grèce fanfɛla fɛ ko wa ko n'u sera u bɛ sɔn ka a maa ninnu bɛɛ lajɛlen lajigin kabiri ɲinan san maa 100 ɲɔgɔnna olu de ye u sigiyɔrɔ bila ka taga Europe jamanaw kɔnɔ nka u ma se ka sira sɔrɔ ka don u kɔkɔrɔma dondora u y'u bila ka taga n'a ye i b'a ye k'a fɔ Europe
Europe mara la nga u bilara ONG dɔ ka bolo kan o ka se ka na n'u ye farafina jamanaw kɔnɔ cogo min. Hali n'a sɔrɔ diɲɛmaw kɔni kɛlen don ka wuli k'u jɔ k'a fɔ k'u bɛ Corée du Nord ɲagi. Corée du Nord o kɔni y'a jira k'a fɔ olu ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan n'o ye u ka se k'u ka mugujugu sɔrɔ cogo min na an ko mun ma ko missile o baaraw ka se ka sabati u t'a ko dabila maa si ye. An ka kunnafoniw lajɛ. Wagati min na ɲɔgɔnyeba nana boloda diɲɛ jamanaw fɛ Kore olu ka ciden mun tun bɛ a kɛnɛ kan o kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka jamana olu b'u ka baara kɛ dɛ n'o ye ka arme nucléaire ɲini f'u ka a sɔrɔ. Wagati min na a nana ɲininka n'a sɔrɔ ni arme nucléaire i b'a ye k'a fɔ n'o sɔrɔla n'a sɔrɔ a bagabagali a bɛ boli diɲɛ de kan walima États-Unis d'Amérique kan wa Corée du Nord u y'a jira k'a fɔ olu ka ci kɔni olu ka laɲini o jɛlen don olu kɔni bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u ka arme nucléaire ko ka se k'a ko sankɔrɔta cogo min na. Jɔkun tɛmɛnen o ni ka conseil de sécurité u ka sigi dɔ kɔnɔna la u ye kala ta bɛɛ jɛra n'a ye k'a fɔ k'u bɛna Corée du Nord ɲangi sɔrɔ sira fɛ. Hali u ni jamana mun kelen don ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o ye Chine ye o Chine yɛrɛ kelen don ka jira k'a fɔ ko wa ko o ɲangini wale ko olu b'a sigi sen kan. Tiva Anwar filɛbagaw aw garijɛgɛ kɛra nin kunnafoniw de an ye mun sɔrɔ k'o di aw ma bi tarata donba in na ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni mana bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'o jaw ɲini k'olu yira aw la aw ka se ka kunnafoni sɔrɔ k'aw to aw sigiyɔrɔ la aw ni ce aw ka filɛliko ɲuman na aw k'an bɛn.